Aw ka tɛgɛrɛ duma fɔ Allah mɛ kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ne bi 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 kuma Mamadu la dɔɔni dɔɔni ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ne bi kuma Haidara la ne bi kuma Shekɛnɛ na Allah ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ne bi kuma dɔɔni tigi la ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ngo ne kamɛ n ka cɛbaw ma Allah ngo ne duma Umaru ye ne bi kuma Aliyu la Allah ne duma Usumana ye Allah ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ne duma Shekɛnɛ ye ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ne duma Aliyu ye Allah ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ngo ne kamɛ n ka cɛbaw ma minnu ma Shekɛnɛ ye n'olu ye Ali Sangare ye n'u ma sɔn Ali fana na n'u tun ye Shekɛnɛ ye n'u tɛ sɔn Shekɛnɛ na abada ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni n'u kun ye Umaru ye k'u tɛ sɔn Umaru la n'u kun ye Muhamadu ye Alakira Muhamadu ye u tɛna sɔn Muhamadu la abada ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni minnu ye n ka Aliyu ye n'u ma sɔn Aliyu rɔ n'u kun ye Umaru ye Seyiduna Umaru ye n'u tɛ sɔn Umaru rɔ abada ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ne bi kuma dɔnni tigi la ne bi kuma Sangare la Sangare ye dɔnni tigi ye Aliyu ye gindo tigi ye Aliyu ye dɔnni tigi ye Haidara ye dɔnni tigi ye Shekɛnɛ ye dɔnni tigi ye Mamadu kun ye dɔnni tigi ye Umaru kun ye dɔnni tigi ye n'aw ma sɔn Umaru rɔ n'aw banna Aliyu rɔ aw tɛ sɔn Mamadu rɔ abada ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ngo ne kamɛ Salefu ma ngo ne kamɛ Salefu ma ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ngo ne kamɛ Cɛndeke ma ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ngo ne kamɛ Arama musow ɲɛma Arama ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ngo ne kamɛ Umu ma ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni wa ne kamɛ Koni ma ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ngo ne kamɛ Kariya ma Bakari furumuso Kariya ma ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ngo ne kamɛ Fagumata ma furumuso Fagumata ma ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ne kamɛ denmisɛnw ma wajulu la denmisɛnw ma ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni ne bi kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni n y'a ɲini silamɛw fɛ ka kuma Aliyu la dɔɔni dɔɔni